Kabila jeni fo kabila jeni walimano biye juma ye marsikalo kle bisaba ani kle samba fla ani mukani saba ni aka donki bodu wati sele bi donki bodu konnala mali ministry fla mi me talike anga kiri ministry la wadu kasuri ko kata si ministry mi ka bala bene mali ani jama ngaje ko nyo olu nyene bolima able job olu tarata mala tamami na akira jina amina ndadura kaporoka jekulu mi mbe ni no ni olu yere ko ni kilime ka u yere ke fanga sinebi nous be wulu ko cadre d'échange des partis et regroupement des partis politiques pour une transition précis olu ko ni la jeke la jemi na betalike kanyishi jamana yi shara suba kura mi yere ko nita olu ko kuta la sigi kun kuyoye kaporoka alisa ameto anka jamana konnala uka radio somi yere ko mbe no no ye nazarauta e ko ni mako RFI olu ko ni galun kura wore ningo tige kada mali pindigila ko olu yere ko na kele daga mi ni obe on de la kregnela ba ma chikre o kumere ko nala amina anda do fela ka foroka ametanka di mana ko ka rafina frajera kiboramu nambo lusoro ambulu franka o walika ambe belajili fuka belajili walimano ibafo anya fotoka mina bakuru bawla mamadou kasoke ni ale mali ministry mi ka bara benibe kiri kiboro bela jelema fokata si Abdoulaye Diop ma ministry mi ne ale feneka bara benibe mali ani jama woche olu konyo koni nyene bolima ukoni fintara tamala tamami na kera jinebu jamanaka wa akunire odi yasa alamadia jo ani hake omi ni obese sola jien jamono re koni ni nyonche sigi wa akungo ni kumeta olula kiri ministry ani ministry mi ka bara benibe jamana ni jamana woche ke nyo nyene bolima wole blala olu re koni ma obese ka ye ni kene ka tukamina mali tokola ibafo anya fo tukamina modu kosoke fo atasi Abdoulaye Diop ma olu re koni yire ni no mi mali togola kuma ye kasegata wele koni ko bela jene dakeneka cadre d'échange des partis et regroupement des partis politiques pour une transition réussie ni olure kunye jekulu mi ni olure kon kilemeka uyere ke chema chile fangai wele koni sine bi ame wati mina uye lajeke abe fomi ko meeting asigi kunye jume ko ayi olute chema chile fanga ajali re koni oluta fe kokula tuguni ga uka la seli konnala ni benga seben uye mi na kera ka beni alamsadore marsikalo kle bisaba samba fla ani muka ani seba cadre d'échange des partis et regroupement politique pour le retour à l'ordre constitutionnel olu koni yenge ni mi ka beni chema chile fanga mo olu re koni ka jamana maratu re koni ye bi katemeni sila chama re koni ye krenken ala wati mi re koni sumala ka di chema chile fanga mo ma olu koni dalendo ala ko o koni otena bunya oyo disuma kasi kanyeshi olu re koni ma uko jire alamadia koni ka gele sigi aka gele sugu aka gele ay wadala dumini re koni gele abula ka foroka ay wa courantege bambali mi re koni beni no yu udado re koni fen la cadre d'échange des partis regroupement politique olu koni ye ayira ka fo jamana bi ka marata marabolo mi maratuga mina ote olu re koni felayi ibafo anyafo tugamna radio France Internationale ni adala suruye RFI olu alisa alino ya solo mali nyemo koni ye ayira ka fo uka kuma konte la temetuguni anka jamana re koni konnala ga alisa mali kunganku kiworo la ukoni ubuso wati bela jelena ode kera sababu ye uye kuna foni mimla ni uye kuna foni langulo wagalo re koni fene kuna kuna foni ye mimba ayira ka fo ko mali fintigila ko anu uteri irisila ko olu yere koni bina dugu doka mi ni atoye wankuru dugu mi yere mali yere karti fan bela jelen koni lajera wankuru ale masoro mali jamana fan fo yere koni konnala ametanga jamana ko ka krenkenala Senegal uluka fanga sena mi yere koni be Ousmane Sonko alisa aleni kiri tigilamgo olu yere koni be nyokona kunu ka beni alamsayi marsikalo kle bisaba samba fla ani muka ani saba kiri tigilamgo koni kunya awule mi ni obetalike kiri barawla wa olu bela jelen koni kele ayira ka fo kalo fla ni obetalike ka do berela ga uye sursida ka ukoroba ayira ka fo ay wa berela duni o koni otena bonga wari do koni fora no beti jo 4 million keme fla nyona shila akanka mi re koni sera mi ye akalla fasali bayi no ye aka abuka o koni ayira ka fo ni kiri bare koni tena fui tien aka fangani mi ni uye araka laini sa 2024 re konnala ay wakati na fui tien wala
Ameta Burkina jamana kan olu ka fintigilakaw force de défense de sécurité ani minnu ni olu yɛrɛ kɔni y'u ni di jamana ma n'o a bɛ fɔ olu ma volontaire pour la défense des patries de la patrie olu farala ɲɔgɔn kan fara ɲɔgɔn kan u kɛra wulikajɔba ye alamisadon n'o ye kunu yɛrɛ kɔni ye yɔrɔ min n'o ye Kosongo fo ka taa se Taparko ale ni Mango Dara u ye banbacu kɔni bɔrɔntɔ yen nɔ yɔrɔ la ka sɔrɔ ka u bolofɛn caman ni o ye moto ye fo ka taa se kɛlɛkɛminɛnw ale ni dala dumuniw o caman yɛrɛ kɔni sɔrɔla u kɔ yen yɔrɔ min na. An bɛ taa nanzara jamana kan Irisi ale ni Ukraine ka kɛlɛjugu min bɛ olu yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ Irisi olu ka ɲɛmaaso kɔni ye laseli kɛ ko olu kɔni ye gosili kɛ gosili min n'a kɛra wa Ukraine yɛrɛ kɔni faaba yɛrɛ kɔni kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kiev bari a yira k'a fɔ OTAN n'o ye nanzaraw olu ka kɛlɛkɛcɛw olu b'a fɛ ka dɛmɛ min don Ukraine yɛrɛ kɔni jamana ma ni a sariya kelen yɛrɛ kɔni to nka u y'u ka kɛ dugubaara min kɛ dugu la u taara ka taa yɔrɔ min kɔnɔ n'a bɛ fɔ min ma ko bunker dɔw yɛrɛ kɔni b'a wele ko sous-sol wa ani an ka dugukolo sanfɛla yɛrɛ kɔni cɛ o bɛ t'i jɔ fo kilomɛtiri 100 ani fo mɛtiri 130 ɲɔgɔnna si la ninnu yɛrɛ kɔni kun dogolen bɛ yen finitigilakaw n'o olu ye OTAN yɛrɛ kɔni tɔgɔ la a bɛ fɔ minnu ma officier baw olu yɛrɛ kɔni kun kelen bɛ ka kɛlɛ fɛɛrɛw k'olu dilan ayiwa yaasa ka se ka o di Ukraine kɛlɛkɛcɛ minnu olu bɛ terrain kan cogoya min na k'o di olu ma ayiwa Irisi olu yɛrɛ kɔni ka kunnafoni di siraw kɔni y'o kibaruya min sɔrɔ o fana ye nin yɔrɔ kofɔlen ko o kɔni o bombardeli min kɛra o de kɛra sababu ye OTAN yɛrɛ ka jalatigiba caman olu yɛrɛ kɔni ni binna nin wale in senfɛ. Ni ne fana bɛ dansigi an ka bi don kibaru la tuguɲɔgɔn min ni a b'o kɛla ni anw ye ka se ka o jidi ja ninnu k'u bɛɛ lajɛlen cari diɲɛ bɛɛ bɛ se ka kunnafoni yɛrɛ kɔni sɔrɔ cogoya min na an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn baara ninnu cɛsiri o kun minɛlen bɛ Fatumata Tarawele fo ka taa se Adama Jalo ale ni Aja Ture an b'a fɔ sunkalo timɛ ko ɲuman Ala k'o di an bɛɛ lajɛlen ma.